Shirifula Jakanso filɛbagaw foli ale ni waleɲuman dɔn o bɛ lase aw ma an bɛ a fɔ aw ma ko aw ni jɔ Mali ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma aw bɛ ka ngo ka lase ale de filɛ Shirifula Jakanso la min bɛ lase aw ma nin tuma fɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun aw b'a kalama k'a fɔ an bɛ karamɔgɔbaw de wele ka na u ka se ka na ɲɛfɔli k'an ye kɔrɔlen ko la kɔrɔlen kana tunun cogoya min na maa min filɛ aw ɲɛkɔrɔ ni dɔgɔkun tɛmɛnen ale tun bɛ an ka kɛnɛ in kan a tɔgɔ de ye Isa Samake Lakisilila awa karamɔgɔ Isa Samake i ni jɔ ma ye jɔ sabati ka banba ka to a ma karamɔgɔ kungo jan Adama Kamara an bɛ Shirifula Jakan filɛbagaw ani a baarakɛlaw k'a daminɛ sanfɛ fɔ duguma an bɛ jakantigi yɛrɛ n'o ye Sedina Ayidara ye an b'a fo nin baara belebeleba nin kɛli la o de ye kuɲɛfɔli ye awa u bɛ to k'a fɔ zana la ten ko n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la dɔgɔkun tɛmɛnen an ye kuma min fɔ o de kelen don furu an fɛ laada la a tun bɛ kɛ cogoya min na ka kɔrɔ ka kɔn Sunjata tile ɲɛ ani Sunjata tile la ka cɛ ni muso wele k'u sigi ka ɲininkali 27 kɛ cɛ la ka 28 kɛ muso la o de bɛ bɛn 50 ma ani 5 o tumana fɛ an ye dɔ ta o donna ka se fɔ 15nan ma n'o ye muso ta ye bi an bɛ n'o tɔ de timɛ sa n'Ala sɔnna ayiwa karamɔgɔ Isa Samake Ala k'an bɛɛ sababu ma Ala m'o kɛra karamɔgɔ Adama Kamara an ka mɔgɔw ma furu kɛ kulonkɛ cogo si de la comme dɔgɔkun tɛmɛnen na an bɔla k'a fɔ cogoya min na an bɛ ɲininkali min kan ka kɛ muso la ɲininkali minnu tun bɛ kɛ ninnu na furu ɲɔgɔnma fila kelen-kelenna bɛɛ de tun bɛ sigi a tɛ para dɛ a kuma bɛ fɔ u ɲɛna ka bɛɛ ta niyɔrɔla fɔ i ye walasa aw ka sigi bɛ diya parce que ni furu kɔnɔna mɔgɔw ni olu ma furu kɔnɔko dɔn furu sigi bɛ goya dɛ bon furu de ye fɛn ye Kamara furu ka ɲi de mɛ furu man di furu ka ɲi de a man di a ka ɲi nka a man di a man di ye mun ye a kɔnɔna kɛlɛmisɛnmisɛnnin ninnu bɛ yen bon n'o y'a sɔrɔ aw bɛ furu kɛ kun dɔ aw bɛ diɲɛ ni olu gɛlɛyamisɛnnin ninnu olu bɛɛ bɛna tɛmɛ i y'a faamuya nka ni aw cɛla k'a di ɲɔgɔn ma ten aw bɛ taa filɛli kɛ dɔrɔn ko furu nin muso furu ka ɲi ni muso furu ka ɲi min b'a kɔnɔ ko a ka di a man di o fana bɛ yen o nka o problème ninnu de bɛ yen olu diya n'a goya dɛ ninnu dɔnni wa ni ninnu lawale de b'a diya ani ninnu kɛli ka bɛɛ k'a kɛ piyan o de b'a tiɲɛ n b'a kɛ piyan b'a tiɲɛ k'a dabila o b'a diya donc sisan an ye ɲɛfɔli min kɛ o la an y'o ɲɛfɔ ladilikan min bɛ fɔ muso ye ka na se fɔ article n'o y'a kurun a sariya sen 15lan ye an y'o ɲɛfɔ bi n'Ala sɔnna an b'a daminɛ 16lan na ni k'o fana ɲɛfɔ an filɛbagaw bɛ se ka muso ta n ye muso ta an bɛ muso ta ɲininkali kan ka o de ɲɛfɔ fo ka taa se a laban na n'Ala sɔnna o kɔrɔ ye dɔgɔkun tɛmɛnen aw minnu y'an filɛ an bɛ ka musow de ka ɲininkali min bɛ kɛ o la 28 an bɛ k'o de ɲɛfɔ an ye 15 de fɔ o la an bɛ taa daminɛ 16nan na an ka taa karamɔgɔ Adama Kamara a ɲininkali 16nan ko muso e furumuso ɲuman i taatɔ filɛ nin ye walidu jɔyɔrɔ la nin ye ten an jɛn'i kɔ pewu i ka taa walidu jɔ i y'a faamuya ko i b'a dɔn ko e ni i cɛ ba ka bɛnbaliya k'o ye ko fila dɔ la kelen de ye kelen i ka furu ka sa wala i cɛ k'a ba ka danga sɔrɔ e sababu la o kuma i k'i janto i cɛ ba la dɛ bon ni i don y'a ye sisan musow yɛrɛ b'a fɔ u da jɛ la ko ba bi cɛ min fɛ k'u t'o fɛ yɛrɛ a gɛlɛya la dɛ donc nin yɔrɔ nin bɛ yen kosɛbɛ i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ n'i taara dɔrɔn kana taa walimɔgɔ créé yen quoi a kɛ komi i b'i ka so i ka baw dilan i yɛrɛ la ye i ka faw dilan i yɛrɛ la ka kɔrɔw ni dɔgɔw bɛɛ dilan sigi bɛ diya i y'a faamuya ko i ni cɛ ba ka bɛnbaliya k'o ye ko fila kelen ye dɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma a 17nan karamɔgɔ Adama Kamara ko la ko i bɛna se k'i diɲɛna ko k'olu dabila wa ko ka o kɛ i ni cɛ ka bɛn saraka fɔlɔ ye i diya n ye i nikan ko minnu bɛ e nika i y'a dɔn muso wala n'olu fɛn fɛn tɛ i cɛ diya olu bila e k'i diɲɛna ko bila ka i cɛ diɲɛna ko ta o kun de ye walasa o bɛ kɛ sababu ye ka aw ka bɛn to a ma i y'a faamuya a 18nan
ko f'i ka dɔn ko i mana taamaba ni kuma misɛn da dɔgɔya ko o de bɛ kɛ sababu ye ka i ni cɛ ka bɛn dafa taamaba muso min bɛ yaala kojugu a bɛ du bɛɛ kɔnɔ a bɛ bɛɛ ka il est renseigné wallahi ale kɔni bɛ dugu fɛn bɛɛ kalama haya o kɔni farati b'a la dɛ donc i fana bɛ a kungo tɔ e kelen teri bɛ se ka kɛ diɲɛ bɛɛ ye wa ayi ala ka hakili ɲuman di a ma amen karamɔgɔ Adama Kamara a 18nan o de ye o ye ko n'i ye taamaba ni kuma misɛnnin waati bɛɛ hali ni cɛ donna so kɔnɔ a b'a fɛ ka na reposer kuma misɛnnin ka ca nin ko in kɛla o kɛ kuma to ye a to a ka i lafiya fɔlɔ wallahi i y'a faamuya kuma misɛnnin la dɔgɔya i cɛ kɔrɔ karamɔgɔ Adama Kamara a 19nan sisan ko i k'a dɔn ko ni i sela i cɛ jɛbi ŋuɲaki la cogoya min na dɛ k'o de bɛ kɛ sababu ye k'i lɔgɔbɔ ala ten de ni sera i cɛ e mana se mɔgɔw k'a fɔ karisa kɔni n'a y'a cɛ sɔrɔ i ɲɛna non fo cɛ bɛ siran a ɲɛ wa i b'a sɔrɔ a ko man di cɛ o bɛ ko diya ye cogo di mɔgɔ min b'i jaabi ten parakiti i b'i muɲu kan de nɔ tɛ n b'a f'i ɲɛna i bɛ ka fɛɛrɛ ɲini koyi parce que adamaden bonya ka d'a ye quoi hali n'i m'a fɔ a ka d'a ye i y'a faamuya karamɔgɔ Adama Kamara a 20nan ko kalali cogoyaw ani fini don cogoyaw ko olu ɲɛna tɔmɔli la ko i k'i cɛ diyanataw de wajibiya i yɛrɛ kan ka tɛmɛ i yɛrɛ diyanataw kan ka fini modèle fini modèle kala cogoyaw ni cɛ ko fɛn o fɛn man di wala hali n'i ye fini kura san na a dakɔrɔbɔ karisa ne ye fini kura dɔ san n b'a fɛ ka a kala k'a kɛ i y'a mɛn a faamuya b'a la mɛrubɛ walama n b'a fɛ k'a kɛ i y'a fɛ na mamudajɛngɛ o fini kala cogo a tɛna o disigite wa o bɛɛ tɛna dɔ bɔ y'a mɛn a faamuya la furugufuruguw la wa o tɛna ni diyaɲɛ dɔ ye wa ne a y'o kala cogo tɛrɛmɛ o bɛɛ tɛna dusodiya dɔ ye wa o tɛna dɔ fara i ka pɔn kan wa ninnu bɛɛ ye pɔn de ye k'a don i kun a 21nan ko f'i k'a dɔn ko muso hey ko n'i bolofɛn siyala i cɛ ta ye k'o ye aw cɛ tiɲɛnen bɛɛ de ye dɛ ɲɛngoya tɛ dɛ o kɔrɔ de i k'i bolo nafolo n'i bolofɛn bɛɛ bila i cɛ sago la i y'a faamuya n'o kɛla e bolofɛn tɛ caya n'ale ta ye mais ni e nana k'i bolofɛn bɔ ale ta la jagoya tɛ e ta tɛna caya n'ale ta ye de fɛn tɛ bɔla e ta la o ale ta de bɛɛ bɛ ka dundun ala ka hakili ɲuman di a ma a 22nan ko i b'a dɔn ko n'i y'i to i cɛ fɛ yen ko i bi i fa du jɔ k'o b'a yira k'a fɔ k'i b'a la k'i cɛ ka du ci de dɛ i y'a faamuya e tɛ se k'i to i cɛ ka so ko e bɛ i faso jɔ parce que i fa de y'i bila ka taa i fa ni baw ni somɔgɔw bɛɛ de jɛnna ka kabila hali fa dɔrɔn tɛ se k'i di fo kabila kuturu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka e kelen pe ta k'i di dɔw ka kabila bɛɛ ma mɔgɔw bɔ Sikaso ni Segu ninnu wala olu bɛɛ bɛ na ka na e kelen ta k'i di olu ma i y'a faamuya o kɔrɔ olu jɛn'i kɔ i ɲɛkile o du in jɔli ma dɛ kana n'a fɔ k'i bɛna ka olu ka fɛn dɔ ta ko ka taa i faso jɔ dɛ i tɛ se k'o kɛ n'i taara k'i cɛla ci o ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka mɔgɔw ye nin dilan de walasa jɛ bɛ diya mɔgɔninfin si ye san joli ye a man ca ka se o ma karamɔgɔ Adama Kamara a 23nan ko la ko i bɛna i to i cɛ sago kan i ka taama wulidon ani kɔ segidon na wa n'i kɛla jagokɛla ye n'e kɛla Faransi taala ye o ye marakaw e kɛla Faransi taabaga ye o tuma ni aw bɛnna don min kan k'a fɔ n bɛna taa nin don ye n bɛna nin tile hakɛ in kɛ i jija i ka ko bɛɛ kɛ hali n'i bɛ taama sen na k'a ka avion to yen o fɛɛrɛ tigɛ kana sɔn i ye don min fɔ i k'o jɛ pewu n'i y'o kɛla o bɛ cɛbakɔrɔ siga i la ni siga nana o cɛ ka jugu dɛ layidu cɛ man ɲi ma ɲi dɛ wala layidu cɛ karamɔgɔ Adama Kamara a 24nan ko i ka dɔn ko i ka da dɔ gɛlɛya k'o de bɛ kɛ sababu ye k'i cɛ sira i ɲɛ da gɛlɛya wala da gɛlɛya k'o de bɛ kɛ sababu ye k'i cɛ sira i ɲɛ da bɛ kɔla hali n'i y'a ye bo la dɔrɔn n'i ma a ɲɔni ka sigi a la n'a wulila a b'a fɔ ko ale tɛ he o ma ɲi dɛ lamɛnbɔ ka hakɛ donc n'a ye verre ci a b'o wala a t'a fɔ ko ale don yaya da dɔ gɛlɛya kɔla hali n'i y'a ye ko dɔ la a jalaki ko de don n'i ko i b'a jalaki a ti sɔn a b'a fɛ ka kuma kɛ k'o nɔ datugu wa ninnu bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka cɛ sira ɲɛ parce que ale ni e dɔrɔn de bɛ yen e bɛ fɛ k'i yɛrɛ jɛya mɔgɔ minnu ɲɛna olu tɛ dɛ i kan ka jɛya i cɛ in de ye
n'i ma jɛya o ye n'o sirali ɲɛ i ka sigi gɛlɛya i bolo dɛ ala ka hakili ɲuman di an ma a 25nan ko yala ko i b'a dɔn quoi ko i mana i to i mana i jɔ i sɔn jugu la ko de bɛ kɛ sababu ye ko k'a ko bandiya i cɛ ye ko mana kɛ cogo cogo a tiɲɛn'i bolo i jɔ karisa tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ hakɛ to nin tiɲɛna ne bolo dɛ n'o kɛra o bɛ cɛ da i la minɛ n'o kɛla cɛ a bɛ bandiya ye tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni bɛ dig'a la sa min tɛ n'a kɛla tiɲɛni sugu sugu ye a bɛ diɲɛ kɔ i y'a ye wa mais ni i ko b'o kɔni da gɛlɛya a tɛ sɔn i y'a faamuya a 26nan ko yala ko i b'a dɔn wa ko n'i ye i to i cɛ kun ka i ta du jɔ ko o ye e fana kɛlen ye cɛ ye sa ko hali n'i ye muso furu bon n'i y'a jateminɛ sisan nin fanga ka bon kosɛbɛ i y'a faamuya ka i to i cɛ bolo yen ka du jɔ i yɛrɛ ko y'i fana kɛlen ye furu cɛ de ye sa ko hali ka taa sigi donc muso minnu bɛ du jɔ olu contrôle tɛ dɛ o de man ɲi muso k'a to a cɛla la ka du jɔ a yɛrɛ ye ko y'a ye ko i kɛla cɛ dɔ de ye a kan k'a bonya don cɛ la parce que nin bɛɛ kun de ye e ta i ni ta dɛ o bɛɛ ka bila cɛ sago la quoi hali ni a se b'i ye i ka cɛ sago don a la n'i ye cɛ sago don a la a tɛ kɛ e ta ye o n'i y'a ye a bɛ kɛ e ta ye e ma cɛ sago don a la o n'i ye cɛ sago don a la a tɛ k'i kelen ta ye o n'o tɛ ɲɛngoya tɛ k'u bɛ taa ni sariya in dilan kunfɛ k'o ta o i y'a ye wa donc a kun de ye walasa ni ko ko bɛ kɛ a ka kɛ bɛn ni kɛ kelen ye kɔnɔna la i y'a faamuya ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye wala ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye kala dɔ kana ko dɔ kɛ dɔ kɔ kan i y'a faamuya a 27nan ko n'a kɛla sisan e cɛ mana fɛn min sɔrɔ ko aw bɛɛ ka jɛ o la ka aw ka musakaw aw ka jɔnenw aw bolola ko misɛnkɛ min bɛ o bɛɛ ka bɔ cɛ ta la ni e ye min sɔrɔ o ka kɛ e kelen dunduguma ye ko la ko sigi bɛ diya cogo di direct kɛsuni kɔnɔ kɛ wala kɛsuni e ka kɛsuni san kalo 12 dɔrɔmɛ ti b'o la ko n'i y'a mɛn i b'i ka dɛgɛ bila k'a ka kumu i bɛ dɔ ta kɛnɛ de ka taa i y'a faamuya wa ni 26nan bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na wala ni 26nan bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na parce que n'i y'a ye bɛ ka t'i ka du jɔ i ma cɛ sago don kow la i y'a faamu a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ dunduguma hali cɛ t'a kalama kɔfɛ a bɛ taa bɔ a kalama ten dɔrɔn a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ fɔ ɲɔgɔnkɔya hali a dɔw tɛ se ka da bɛɛ tuguni ala ka hakili ɲuman di amin karamɔgɔ Adama Kamara a 28nan n'a laban muso ta ɔhɔ ko i k'a dɔn ko i mana i den ɲɛsigi ko kuru sigi i kan na ka tɛmɛ i cɛ dɛmɛ ko kan sa k'o y'i bɔlen i cɛ kun dɛ ni ka sigi i denkɛ kun i t'o walawala e ka so falen tasa la hali tɛmɛ yɔrɔ tɛ yen cɛ mago salen filɛ nin ye bi walayi loyer sɔngɔ ma sɔrɔ ka sara e ka tasa dakabana dɔ don a tasa complet dɔw ka ca 20,000 ye i ko foyi t'i bolo o sigilen tabali kan ka so pari fo i taatɔ kuma dɔ ko i denmuso b'a wala ko e denmuso ka kɔɲɔ selen don wala i denkɛ ka furu selen don fɛn tɛ b'o la cɛ mago satɔ filɛ o bɛ ka don dajugu bɛɛ la i ma i den ɲɛsigi ko tɛmɛ i cɛ ladiya ɲɛ kan nka cɛ hali ni i b'i ka tapi wɔrɔ k'a feere k'a don i cɛ ka ko ɲɛnabɔli la o kɛ ni den ta ni ala b'o ɲɛnabɔ cogoya min na ala b'o ɲɛnabɔ ten donc n'o kɛla i b'a ye sigi bɛ diya ninnu bɛ kɛ sababu aw b'a ka ɲɛnamaya kɛ diya kɔnɔna na ni muso ye ni 28 dafa wala ni muso ye ni 28 dafa dɔrɔn a bɛ fɔ nin de ma k'e kɛla musoba kɔrɔ ye o musoba kɔrɔ fana o bɛrɛ n'i y'a ye o tun b'a fɔ ko muso bɛrɛ ye 4 ye o tun sigilen bɛ ninnu lawaleli de kan muso bɛrɛ 4 muso bɛrɛ 4 a fɔlɔ muso bɛrɛ 4 i k'i cɛ gasi matanga an b'a fɔ min ma ko gasi i kana don cɛ tɔɔrɔ ko foyi la kana don cɛ kasi ko si la a dusu bɛ kasi ko la kan'a kɛ i y'a faamuya o tuma muso e ka ko bɛɛ kɛ i ka se tobili la dɛ o tuma muso i ka saniya i y'a faamuya o tuma muso i y'a mɛn i y'a faamuya b'a la i taara kabila min na nka cɛ e kana taa kɛ o cibaga ye dɛ olu ni du o du man di o kana taa kɛ i teri ye dɛ o ka fɔ dɛ n'o fɔla dɔrɔn o tuma o ye e kɛlen ye muso mande an ka jamana ni musoba kɔrɔ ye sa y'i kɛlen ye du dilanmuso ye dugu jɔmuso ye jamana jɔmuso ye sabula muso min bɛ se ka du dilan wala o de bɛ se ka dugu dilan wa o de bɛ jamana jɔ kosɛbɛ donc an ka mɔgɔw tun ye nin labɛn nin ɲininkali tun bɛ fɔ muso ye a taatɔ cɛla la nin y'u ka jɛkura dontɔ ye o tuma min bɛ fɔ wa a bɛ ninnu bɛɛ jaabi dɛ a b'u bɛɛ jaabi k'a jira k'a fɔ ale jɛnna n'u ye a bɛna taa nin bɛɛ kɛ a kɛcogo ma komi a fɔla ye cogoya min na wa caman na a furu kun tɛ sa mɛ k'a sɔrɔ papiye foyi ma kɛ ka foyi siɲɛ wa alliance ma don tɛgɛ la nka a furu tɛ sa u kun tɛ jɔ tribunal la mɛlɛkɛden Mamutu de tun b'a furu sa
n'o tɛ n b'a f'i ɲɛna juge si se k'a sa dɔ wɛrɛ tɛ a sigilen don adamadenya dilan min kan o de tun bɛ kɛ sababu ye furu tɛ tiɲɛ ten i m'a ye wa donc nin 28 de tun bɛ fɔ cɛ ye n'a sɔrɔ an bɛ muso ye n'a sɔrɔ an bɛ cɛw ta tugu a la tuma min b'an bolo lagisela an bɛ kɔrɔfɔ labanw de tuguni na ka sɔrɔ ka bita jɔ yan nɔ nka ni ala sɔnna ma tuma wɛrɛ kɔfɛ an nana sigi yan ka cɛw fana ta fɔ o tɛna mɛn bilen an filɛbagaw kosɛbɛ karamɔgɔ Adama Kamara ninnu bɛɛ fɔ kun ye k'an ka adamadenya dilan parce que anw ka jamanaw bɛ yɔrɔ min na bi an ka jamanaw bɛ ka baara kɛ ni sariya wɛrɛ de ye an ka mɔgɔw mais lagisela est-ce que an ka mɔgɔ caman b'a kalama ko nin kun b'an bolo wa u t'a kalama a ɲɛdɔnbaliya b'a la kosɛbɛ mun nana n'o ye wala min nana n'o ye kalanyɔrɔ yɛlɛmana kalanyɔrɔ disiba 2 bɛɛ bɛ ka anw ka kalanyɔrɔ kɛlɛ k'a gun n'aw disi ye k'u gun a bɛɛ disiba diinɛ ta o arabukan u bɛ k'anw ka kalan gun o disi fanga ka bon parce que o gulonlen bɛ Ala tɔgɔ la o tuma n'i bɛ gɛrɛ dɔrɔn u b'a fɔ Ala don dɛ kana maga Ala ko la dɛ i y'a faamuya wa o disi ka bon parce que o kɔ sɛmɛlen Ala ko tɔgɔ la o tuma disiba 2nan o kɔ sɛmɛlen dɔnniya ni colonisateur la o fana diɲɛ ɲɛ bɛ o ka kɛlenw na i y'a faamuya wa o tuma n'i k'i bɛ mɔgɔw la dɛ kana maga na dɛ n ko ninnu de kɛn bɛ ka diɲɛ jɔ avion baw ni bateau baw bɛ taama ninnu ka miiriyaw de kɔnɔ o tuma kana maga na dɛ k'a sɔrɔ anw ta in bɛ yen k'a sɔrɔ hali olu yɛrɛ fana ma anw ta nin lagosi i y'a faamuya nka anw yɛrɛ de y'u fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin na nin an yɛrɛ de y'u ma n'i ye silamɛya wele ka na jɔ a bɛ se ka min bɔ nin na a bɛ dɔgɔya min fɔla ta haramu yɔrɔ ma fɔ a la o haramu yɔrɔ si kelen ma fɔ a la donc ni i ye ninnu bila Alakira fana ma mɔgɔw interdit danbe ɲumanw tali la dɛ Adisa si tɛ yen min mɔgɔ interdit i y'a faamuya donc n'an ye ninnu ta a bɛ kɛ sababu ye k'an ka sigi diya kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ninnu bɛɛ kun de ye walasa furu bɛ kɛ furu tutu ye fo saya parce que furu filɛ nin ye ale ye ko belebeleba de ye an ka mɔgɔw ma kulonkɛ k'a la abada an ka mɔgɔw ma sɔn ka kulonkɛ k'a la o de la u nana mɔgɔ wolosi gɛrɛ ka n'a bila i ka furu don na donc ninnu bɛɛ ye misaliw de ye mɔgɔ bɛ se k'a dɔn min fɛ k'an ka mɔgɔw kun tɛ kunfɛ mɔgɔw ye nalomanw kun tɛ i n'a fɔ komi dɔw b'a fɔ cogoya min na ko sauvagesiw de kun don k'u nana sɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ kuluwo la u bɛ jiriwow la mais hali n'u kun bɛ jiriwow ni kuluwo ninnu na a y'a sɔrɔ u ka adamadenya ninnu kun dilanlen don kosɛbɛ parce que mɔgɔ julankolo kun bɛ taama a ti bɛn a ba kan a ti bɛn a dɔgɔnin kan a ti bɛn a kɔrɔmuso kan donc nin b'a yira k'a fɔ k'u ka adamadenya kun dafalen kɔnkɔn de b'u bolo o de tun y'o ye karamɔgɔ Adama Kamara ayiwa an filɛbagaw hakili la nin ye ɲɛfɔli min ye bi cɛw ta kun kan ka tugun na nka an y'a fɔ n'an ko an b'o 28 daminɛ sisan hali an tɛna fila fɔ la o la an bɛ aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ko nin ye n ko ka lase ye an ye min di aw ma bi n'i bɛ i ka mɔgɔ fota minnu fɔ bon n bɛ n ka mɔgɔ fota minnu fɔ an bɛ n ko karamɔgɔ a yɔrɔ jɛnaka ani n ko diyaɲɛbaga a n'a kanubaga a yɔrɔ jɛnaka n'a yɔrɔ suguruna ka fɛn fɛn ɲɛ b'an na sa wala minnu tulo b'an na an b'u bɛɛ lajɛlen don forobafoli la k'u ni jɔ ko ma ye jɔ sabati k'a to a ma waati bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ka n ko cɛkɔrɔbaw fo olu de ye ninnu sira ninnu siɲɛ ka bila anw ye donc mɔgɔ min ye kɔn kɔda la ale bɛ ji tigɛ yɔrɔ ɲuman dɔ nin ye an b'u fo k'u ni ɲɛ kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ Sedina Ayidara fana an b'a fana fo tiɲɛ yɛrɛ la a ye ko belebeleba de kɛ hali ni minnu filɛ nin ye ninnu ka tɛmɛ ten ka an ka danbe ninnu wɔgɔ bɛ to i ɲɛ bɛ mɔgɔ caman ka dɔnni bɛ sa a la de karamɔgɔ Adama Kamara n'a labɔ yɔrɔ tɛ yen an bɛ yɔrɔ min na sisan diɲɛ bɛɛ de filɛ k'an filɛ ten bon sisan nin miiriya ninnu mana cɛri mɔgɔw fana b'a dɔn k'a fɔ farafinw jaja u kun sigilen tɛ ko kan ten i n'a fɔ komi u bɛ fɛn min fɔ ko farafin ye sauvage ye donc mɔgɔw bɛna dɔn ko o miiriya ninnu tɛ tiɲɛ donc nin ɲɛfɔli ninnu fana ni an yɛrɛw fana y'a ta ka baara kɛ n'a ye a bɛna kɛ sababu ye k'an ka adamadenya jɔ fo ɲɔgɔn caman min bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye k'olu ta lasa kosɛbɛ donc an bɛ a fɔ nin teleso yɛrɛ dayɛlɛli la ka se ka nin miiriya ninnu sɔrɔ ka to k'u cɛri jamanadenw ka a lajɛ ta k'a tɔnɔbɔ tiɲɛ yɛrɛ n'u ye ko belebeleba de mɔgɔ tɛ se ka a sara dan fɔ fiyewu an bɛ teleso baarakɛlaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'i yɛrɛ fo karamɔgɔ Adama Kamara i min bɛ wuli ka jɔ kɛ ka mɔgɔw ɲini ka na ɲɛfɔliw kɛ tan tiɲɛ yɛrɛ la o fana Ala ka kɛ alijinɛ sara ye Ala ka n'i ka denbaya to kɔfɛ Ala ka an ni wuruki Ala ka an ni silamɛ jamana bɛɛ wuruki Ala k'o kɛ kuranɛ bonya kosɔn ale salam awa an filɛbagaw nin de bɛ dan sigi aw ka bi lase la min lasera
aw ma furu sariya ku muso kunda an me ka kuma o kan an be aw bɛɛ fo k'a fɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan mɔgɔw ka aw bɛɛ fo tiɲɛ yɛrɛ la aw bɛ nin jɛmu in aw b'a filɛ kosɛbɛ ani téléchiri fula yɛrɛ ka ɲɛwalan tɔw n'o ye programme tɔw ye ka aw fo olu filɛ ko ɲuman na an b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ ma ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka taa